O tɛ siran hali jinɛ ɲɛ. Hali ni ba ni fa bɛ yen, a bɛ du mara. O de ye tilebato ye fɔlɔ. Tilebato. Muso karafema bɛ yen komi cɛ karafema bɛ yen. Ɲare ɲɛ t'a la, n y'a fɔ aw ye, an ka nin jamana bilenmanin, o ka dalaja ka co kɔfɛ, o de don. N'o tɛ, n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ fasɔn dɔ b'a tɛna o jamana ye, Ala y'a da, barika min b'a la, tulonkɛ ko tɛ dɛ. Mɛ k'a to yen, foyi tɛ yen, kasara dɔrɔn. Ni karafe bɛ muso da la, n ko ni fɔlɔ mɔgɔw kun bɛnna, an ka maakɔrɔbaw kun bɛnna n'a ye, muso karafema, n'a y'a da siɲɛ olu rɔ tan, ni min y'a ye dɔrɔn, o b'a kɛ tan. K'a da ye tun. Ee Ala, u kɛlen bɛ k'o bɛɛ fara ɲumanw kan. Ee, a b'i la ye o. Maa t'a fɛn min dɔ don. Ah, mais sen fila caman ta ye kanagɛlɛya de ye sa. N tɛ, u tulo b'a la o. Muso karafema, n'a yera ni n'a ye ɲɔgɔn ye sɔgɔma, i ka sa tiɲɛ de ye koyi. I b'i daji tututu de, n'o tɛ pewu, a b'i mago sa. Ɛ, mais sa cɛ min ka go, an ko sɔgɔmada kelen wali tilegan kelen, o tɛ sa tiɲɛ yan. O b'a tiɲɛ. A ja, n'i y'o furu, i ka ko bannen. Ɔ, kojugu kelen tɛ sa tiɲɛ. Ɔ, n k'u t'a kɔrɔ dɔn. U ɲɛna ko i ka sa kuru bɛɛ bɛ cɛn cɛn, i yɛrɛ b'o ta cɛ, e t'o ye. O kojugu kelen, kunko kelen, o bɛ maa ka sa bɛɛ tiɲɛ.